wakati wure inshallah ko do de nyinin kalike ko ni shin sabana be mo minna bo fe mununye ni kasama feŋ ube sisima feŋ ube ni fulimteni bala anin be degu ko no tigi be salli kono anin degura a be se ka ube min finye uda kono a be se ka finye ka to salli laba nte se ka kumu oka nye aywa a sege ke yoro mi o yesun tare don ke bawo ko ne a be sunna a be se ka finye akan kono parce que gasi de do jila mate na beta kono na gashi de do uko ate fenke sunna me salli kono la ka finye mo sege mbe o sege senwa ni ala ye mbiyama wakati mi mbe afo hada madum inshallah ko do ko ni mo mi dawa sun kibariya nani mamba ke sungalo kibariya nani e matile de fa ya so 10 heures wakati e dumuni ke e mi ka koro 10 heures wakati de kibariya nana e ma ko sungalo de do wa wajiru kai ki yire mina yali ba sarawa a wajibarai ka sun kibariya nani ma yoro mi yire mina ni sungalo temina iba sara donkele bon ko do fana nyinen kali ko ni be sallila ni wali muso temina kay salli nyokorola tiga be salli cinyaba ho be salli cinya hadisa na ciden ko fen sababe no olu temina hada bande nka salli nyokorola ni suturatila ika salli be cinya muso ani fali ani wulufima nin fen saba nin nunun ko ni temina e wakika salli nyokorola tiga suturatila salli cinyana tigira ibe sagaka menini sabate ni fengure ewa fengure ka salli nyekorola tiga ni sabate har ni suturati la salli barajide nagasira salli machinya menni sabako ni nuyu ka salli nyekorola tiga dro suturati la salli cinyana ibe sagaka kurai koni nana jumala almami be kutubala ibe misiri foli ke ba ube be sigi ni almami be mimbari kan ni mogo nana idonna misiri kono ube misiri kuru kono te kana sigi abada foy karakan fula salli sunna de yoye kide nyere sallallahu alaihi wasallam ka to mimbari ka be kutubakala abe sahih muslim kono suraykil qatafani nana adonna misiri kono sigira kide nya to mimbari ka ako sani e ka sigi yara kan fula salliwa ako ayi ako wuli kara kan fula salli me ku surunya na dola kelen na na limami be kutubala sani ka sigi kara kan fula salli de iku surunya donc atigi be salli me ni be e wa kuru kofede ite misiri konona la ite misiri kuru konona la ibe nye kofede ni nana wala limami be mimbarika kana salli wala isigi ka kutubala me parce que tasi masiri to yoro la ken malala me misiri kuru kono ube misiri yere kono na ni donna ni almami be mimbari ka bake kutuba kara arakan fula salli iku surunya ikasigi ni nyeni kalimin ke bismillah kalali ka bange sallila ube kana bange o anyo mi fo anko kuma sale bismillah rahmanir rahim ate kala ka bange sallila salli min be bange bismillah rahmanir rahim ibo gunda de ibi kampere ni fatiha wala anko anasuka hadisa be ko ale sallira ciden kofe ale sallira abubakar kofe ale sallira umar kofe lam yakunu yajhiruna bi bismillahir rahmanir rahim kunu nun tunte bismillahir rahmanir rahim fo kabange anas ibn malik
ko ale sallira ciden ko fa sallara bakari ko fa salla umar ko fe ko ale ma deli ka nonu nyennu be sinwara mi fo ka bange donc bismillahir rahmanir rahim be gunda de ate fo ka bange harisa nana ko bismillahir rahmanir rahim ka fo sallila ka banga si masaha asi sahalente abe gunda da te bange an kun nanya ta majabi malikiya yere la le ko bismillah yere de kana fo salli kono kana gunda kana bange wode maliki ka majabi mais kuma sahalen yere abe fode mais abe gunda de ite bange nay ko ibe nafila la kai igawa ikasalli bange ube ka gunda juman kanyi don kiba ko lesiri la minye sufe sallu ye ulube bange de minye tilafila sallu ye ulube gunda foni della nana fonka min bange donc sufe la ikan nafila lesiri la be bange de me don kiba ko yere de ba laje gundo ni bange sunna de wajibite yere de ba laje min kanyi idu sukuma ni yere ya don be yoro min kin ka kalam bange ni yere kambin ka kala kanna o de be alanya siranya don dusukun kono iboke ni yere ya do fana ni nyin ka salli ngunda o de be alanya siranya don dusukun na ikan nafila la iboke min ni yere ni kelembe yoro mi de min na ya soro be yoro mi bake kan nafila ye mo were u de be u be salli la u bu ka qur'an kalana u be mo sino ba to de be iba gunda o la de ikana mo toro parce que dondo la tidem bora kam misiri la dobe salli yamfe dobe qur'ana kala yamfe bu kam bange tidem ko kullukum yunazi rabbakum fala yujiyanna ahadukum bil qiraati akwa kelen kele be abake katigi ala de gundo nyonya akana nyogon tonyoni kalanye anana na togo dola muata kuno fala yujiyanna ahadukum bil qur'an akana nyogon tonyani qur'anai donc la ni be yoro la ni yere ya do ni ka nafila salli bange mogo dobe qur'ana kala na ba toro ube mogo doba ka jikro la ba toro ube sinu ba to dobe aba toro donc iba gunda o yoro la wa alaykum salam ni nyemme nyinin ka ko mogo do ba fo ko ni mogo minye bidiya ke jahiliya kama ko baraji biye ube ya ke yere jija kama fengo fe ni bidiya do ube kafiriya bara do ube munafiqa bara do ala soso ko ni mogo minye ke ita do iya ke doni ke ba ko ite min do junubu de tila me baraji tiyere ala soso ina de junubu de tila al ujuru bil jahali obe mogo min niye ko do ke jahiliya de ka etunta do pew ni na do ya bilaite minana min temena wama kunna mu'azzibina hatta nabasa rasula ala ko lete mogo silla jaba fo kal ciden de cima ite min do ya ke ni jahiliya de be yoro do de la ini doni ke bawte nyogonka ube be kungo konona de la itumba ke kabiria do ke ube tumba ke kala soso de ke utadu ko ala soso do utadu ko biria do donc al ujuru be jahali ni tunta do de ite minana e mais ate comme ko bidai barajibe sabe wala mais junubu de ti sabe parce que itunta do mais ni be yoro be mogo chede la ibe wajilu me arajo ba la suma ini don ke ba be nyogonka iba ke ka bidia mununke ola ko ito do de ujurati bolo ola parce que faratula ite min do ibe mogo chela mogo nyininka mogo tanki be yoro don ke ba ube wajilu be ke e ba ke ka bidia ke ko ita do de ujurate e bolode tanki be mugo tela ibe kalamba go tela be wajuru kala utela ibe yoro me karamugo be ujurate e bolo fengo fe ni ba kenyin kalide ke fashalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun ay don ke baw nyinen ka atemindo donc ube ujuradi mugo minna ni mbalola yoro la e be yoro mi ani don ke baw kajja ni mugo kajja kelende be kungo konona laye ini don ke baw te nyogon kay ba ke ka fe munun ke wajulu te sima o yoro la donc ni eye bidia munu ni kafira nu fulanka fo ya bara munu ke kasori tadu da lati minanai uba funinde mal ujuru bil jahali me tanki be mo chela wajulu be me ini don ke baw be nyon ka ujurati bolo wa alaikum salam wa rahmatullah ni wal ma be min barika ni mo yi fo yi kana ka fo limina
o doni ke ba ko ni yere yado ni ma ka tege mina akana fitina iba tege mina me kana kuma o mbe min fu ye ko nye min fo ko fen saba min be salli tige ko karamogo ko fu abe bulugu kuno fula inde tusele ndo nya fu awiye ya ka koron ko mbe masala fu awiye a sege segera de min nya rajihu ye doni ke ba bolo de be foya atigi ye min fo sahalente saba imbe salli tige de o de sahalendo na kadi min ye ni ijigira ta ni kitabu kono hadisa sahalendo yo ya matuse ko mɔgɔ dɔ ko ale b'a fɛ ka sisote dɔ de dayɛlɛ o sisote min n'a bɛ ɛwa nettoyali kɛ ka yɔrɔw fura komi misiriw ani kaburuw kun nettoyer k'u fura b'a fɛ k'o sisote dayɛlɛ ko ya ala a bɛ misiriw ta kɛ a b'olu kɛ fu ani kaburuw ta a bɛ daga ka dɛmɛ ɲini mɔgɔ fɛ fɛn o fɛn ye hɛrɛ de ka taa silamɛya ma ni mɔgɔ ye dɛmɛ ɲini mɔgɔ fɛ pour ko baara kɛ baasi t'o la ko ni sunkalo juru dɔre na bana kɔsɔ i ma se ka su o bana kelen kɔsɔ i bɛ se ka murebo kɛ wa dɔnnikibaw ko bana ye cogoya fila de bana min ni dɔgɔtɔrɔw y'a yira olu ka dɔgɔtɔrɔ dɔnni kɔnɔ anw kɔni ka dɔnni kɔnɔna na nin bana sugu a bɛ furakɛ mɔgɔ b'i yɛrɛ sɔrɔ n'i bɛ se ka sun bana dɔn mais a bɛ se ka furakɛ o bana sugu dɔnnikibaw ko hari n'a kɛra sunkalo 3 sunkalo 4 de i b'a bɛɛ bila de ni i kɛnɛyara wagati min i b'a bɛɛ sara dɔɔni dɔɔni nin ye bana fɔlɔ ye bana ni jigi b'a kan ko a bɛna furakɛ i bɛ juru de ta o la ala yɛrɛ de fɔ kuranna kɔnɔ mais ni bana suguya filanan dɔgɔtɔrɔw y'a yira anw ka dɔgɔtɔrɔ dɔɔni kɔni kɔnɔna na k'o bɛ ala de bolo dɛ mais nin bana sugu tɛ furakɛ furaw de bɛ se ka d'i ma k'i lafiya mais ko a ka bɔ i farikolo la a tɛ se ka kɛ a tɛ furakɛ anw ka dɔgɔtɔrɔ dɔɔni la a tɛ se ka bɔ ka bɔ i farikolo i tɛ se ka sun fana wala i bɛ murebɔ kɛ ni bana min tɛ se ka furakɛ de i bɛ murebɔ kɛ mais bana i jigi b'a la i bɛ kɛnɛya i b'o bila de ni kɛnɛyara i b'a sarali kɛ ko ni dɔ de ko ale n'a ka muso bɛ si k'u bɛ kɛ ko a ko ale n'a ka muso funteni b'a la olu bɛ si salon de kɔnɔ mais ni ale b'a ka nafila kɛ a bɛ muso bɛ taa da samburu kɔnɔna la ɲɛfɛla la funteni b'o kɔnɔ o ye tɔɲali ye wa mun n'ale tɛ taa sali samburu la an bɛ min fɔ a ye a b'a ka labato kɛ a ka muso dalen to a ka salon kɔnɔ a kana wuli a ka sinɔgɔ la ale ka taa a ka nafila kɛ ɲɛfɛla la ko i ka salli caman salli ni saliji kelen ye ou bien ka saliji kurakuraya juman ka ɲi salli wagati ka salliji ta o de ka ɲi wa alaikum salam
ah ko ni ye crédit sammalte ni orange be to ka min fara ka basi bola basi tola o te juwe nu ko de ni mo mi nye keme ta nimbe fara ka ni ye wa kelen ta nimbe fara ka basi tola basi be min na be munun ke juwe yede be munun ke mo ni nyogon che juwe ni feuna o de ye haramu ye ganye crédit be min na imma qanimu wa imma qarimu imma ganye imma perdi o be ko min na o de te be o de haramu ye mais u fule ka crédit farali min ke ni ni e minta u yere de be do faraka ate comme mo be juwe ka kama basi tola ah wa alaykum salam ah bon ko ni ye fini min do ko abeda ya ni yanto ah abeda inongola ko ni ye fini da ko ma tese nongo makoni ko fini min be da o yoro la bo chogodi doni ko ba o bolo ni lawra ko ni sutura doro salli sahara adda falende kama ka datugo i kaman ka datugo donc kaman nin fana kaman datugura fo doroki nana ya ni salli basitala kaman datugura kaba o ciden ko na dola kirnya yurwari soroki fala yusalli anna ahadukum illa ala atiqihi shay'un adola kilen kana salli fo ka sor fendo bi kamanka ni kaman datugura kaba basiti ka salli la o yorola mi wakati be ko ni ala ko qur'ana ko ya bani adama kudu dinatakum inda kulli masjidi yani inda kulli salat hada maden ko ni fini munun da falendo ko lu dom misiru kono salliro lawde kani fini munun da falendo ni beta hada maden yaw yorola e yere be fini da fale munun do silama fini da fale munun do ikato ko lu do kana salliro la kono ode kani men ni salli saharendo me ika fini do min da falendo ode kani ko sobe wa fulana ko ka salli kafiri to ko be fini mun ka salli no be chogodi Sheikh Muhammad ibn Sarwi Shamira rahimahullah ko silama don ku jantu yirela ko fini ni silama don ba do kanna ni sabele de bala uka sabele indi kalamba nga mo ka kala kado parce que sabele do be kafiru bolo ka finu la sisa kafiru ka publicité do ye dolo publicité de ado ye droku publicité de o sebelen ka ke silama den kanna ina be salli kono tebe silama don ku yire korosi droki ni sebele de bala ni ba do folo sabele kala folo femmindo kele afulana ni sebele mbe kene made ni yere ya do na abe ela sebele mbi yawa droki kofe mogo membe ikofe abato sallira ko abe sebele kala iba sugula ka sallila ni ya hari sebele kara ni koro jugutala kafiri publicité kafiri togote dolo togote ni ba do ka soro droki baka sabele mbe droki fitiri na droki bakoro mogo te sebele nye donc on la ina be se ko sabele sugube salli mais tant que sebele min fana ko ni kafiru to de balo ka doro publicité de ba drogo publicité de ba o be doro ki koro o te doro ki koro ino kana salli o man ka yeslama dawna e wa hari samara bo togola samara nufra e wa ka sebele u de bara sani ka samara in saka do aka soro be sebele in koro do adi kalambaga ma ka sebele ndo folo silamo ku janton nina abe fini u do aka koloshi ni sebele bala kafiru ka sebele do akoloshi donc sabele ne ba do de fana hari ni fenta akorola ni sabele in kanyire akake abe droki kola kana mo sugula aka salli la ikofe na ba kala ikofe donc ikashike yere kishi yere ka salli ni fini ye min sebele nde wode kanyi ni be salli fini sebele nunu yere kolosoma me sebele ye fulade sebele min ye sebele juguye o kana ke fini koro akana ke kenema silama den kanodo mo sabele min ni sabele jugute ni be salli no ye na be mo sugula ikofe kanake ni na ya sura bi ka doloki de koro mo ta ye bashi tala ah alaykum salam min kata o nunu ye kuma fude sente nunu koro kwa ka fo ko ni ye muso furu ya furu na furu sara ko sani muso kana ife
ka yelema ife ko aka minan kana ne ikaso ko fembola nunu nye qawlun batilu sente nin kuma nunu koro wa alaykum salam ne ma ka kuma famu de kuma joli de fo kuma kelen kono ba ke kelen kele quoi akanyinin kalifolo e minye ko mogo munu ulu be wori bara de la mogo do be nu be na wori di uluma ube wori koreden do wori uchela ulu te bo kalama kana di uluma nu ulu yo o wori korole nye ulu fana be se ka do doka wori lawa nyinin kalifolo se ni nyerewa ninte be ni nye e jamfa ka kila e fana kana mogo jamfa tanka donna e bolo ya do wori korolende do i kana do kwa tikila iba yira tigila ni korolare na ko bashi tala ne be se ka du abadu me kana ni nye e jamfa e kana ni jamfa man kasana falisha minna kiren ko mogo ban jamfa itandoye wa fulani mu ko mogo munun be yala mogo koro wori korole ani wori ewa min kanyi ku fale nyogona ku chaya nyogonya e kanto de ma wote be tanka beye shefa de ciden ko mislam bi misli yaddam bi yaddi tanke shefa koni do abe dude fana ate daga aku fali ku chaya nyogoma ate se ka tanke shefa to koni bala tanke shefa koni to bala doni ke ba ko wori de do ate fale banki ulawa banki uba mina uba fale donc ate daga u ka chaya nyogoma ni beta fale banki la beta fale banki la me doni ke ba ko ate daga ko chaya nyogona doni ke ba ko wori korom min ni wori ewa kura min be se ka fale nyogoma ku chaya misali la sisa faramali tunte yawa o ma biwa barate ke na yepew ni faramali be min bolo sisa doko faramali neba mako bala ka ke souvenir be ka ke kodoye o ba sai bolo abe daga ku chaya nyogona parce que wori kote wori etugo kera ko mi papier ni mina o kera ko mi mina ni papier ate wori barake tuguni ibe se ko wode to ko wori kolore don ke ba ko wori korole munu ni wori kora be se ka fare ku chaya u kambo korole sugude ma mi nye dawla jamana ni fen famo ye mimbi ate mina pew barate kena ye pew donc o kera ko mi mina ino mo be se ko fere nyono ko chaya mais tant que ni wori to bala sefa to bala be du donc wori de rate daga ko chaya nyono alaykum salam donc ko mo be se ka doni sunye sikaya o te se ka be sumu li uriyati wafturu li uriyati wa in qumma alaykum al hilal fakmalu li iddatu 30 yawma kiden ke ayesu ni sungalo ewa yerade akasu akam mi fana ni salli kalo yerade na ya soro kalo dibina ubolo dibibe sanfela la kalo maseka ye mugani kononto aya dafa bisaba ni saba dafara ni sungalo dirabe mi ube ni ewa sabani de do ni mugani kononto aya nyini dibibe sanfela la amaye abe bisaba dafa ni bisaba dafara besu me mugo tese ka sungalo su shikaka
bon ni nye min fɔ comme association ninnu minnu bɛ association dila dɔrɔn ka hɛra kɛsiw dila woro ni wari donna u la an bɛ hinɛ fantanw na cogo min baasi tɛ ninnu na silamɛya u b'a fɔ ninnu de ma sundukul khayriya dɔɔnikɛbaw ma baasi kɛ ninnu ye hɛraw de ye ka fɔ u la jamanaw kɔnɔ duguw kɔnɔ a sariti ye min ye dɔrɔn wari bɔtɔ a kana mɔgɔ de forcer parce que hɛra kow de don la yahillu mali imri muslim bi tibati min nafsi an y'o de fɔ mɔgɔ kana forcer ani fana min b'a la fana ni wari ninnu farala ɲɔgɔn kan donna kɛsi la aw y'u ɲini ni hɛra kow de ye u kana kɛ ka mɔgɔ dɛmɛ ala soso la dɔrɔn u kana don ala soso la ou bien u kana ala soso la dɛmɛ ni o ma ye a la donc an ma mɔgɔ forcer hɛra ɲini de la ye bɛɛ bili ka sago de la kɛsi de filɛ nin ye an bɛ nin hɛra masina de kɛ n'a ye ni mɔgɔ min b'a ka wari dɔ la i b'a da la ni mɔgɔ min b'a ka wari dɔ la baasi tɛ k'an ma mɔgɔ forcer baasi t'o la ani fana ni wari ninnu fana farala ɲɔgɔn kan dannaya ka sɔrɔ ye a kana taa wari ninnu don yɔrɔ la u ma ɲini ni yɔrɔ minnu ye ani fana wari ninnu kana taa don ala sosow la k'ala sosolaw dɛmɛ ahan ko ni mɔgɔ nana mɔgɔ fatura mɔgɔ nana ko a ka juru b'a la papier t'a la foyi t'a la bɛ kɛ cogo di albayyinatu albayyinatu ala almudai ha wal yaminu ala man ankara albayyinatu ala almudai wal yaminu ala man ankara ni mɔgɔ min ye fɛn fɔ ka juru bɛ karasa la i bɛna ni seere de silamɛya sariya kɔni kiiri tigɛ yɔrɔ la ni n ko n ka juru bɛ karasa la seere de bɛ ɲini fɛ voilà ni seere sɔrɔla i fɛ ou bien papier sɔrɔla ye sɛbɛnni sɔrɔla ye i ka juru bɛ sabati mais ni seere ma sabati ye papier ma sabati ye bon n m'a fɔ lahara mais diɲɛ kɔnɔ sariya t'i ka juru sabati subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk